اللهم صل على سيدنا محمد ورفيع الدرجات والبركات كما تمام من الولايات صلى الله عليه وسلم. Misalnya kan ini misal terima ini mau be sijil be mau apa bitroptik itu nan be tun be lebih nggak troptik ya kan be dina lan olu tu le perso du savoir international de la maladie kan sur le bâti ni sama mutum du le sama ni ala ya ko le ni be ala be barja kula ram na la kabla wa ram ne ma ci dan kuma kan ji ya bula la bi ya bula ram c'est le trône de la diplomatie. Mais il y a pas eu un diamant, il y a pas de la bouffe. Ne abu la vie, abu ramsès le trône de la diplomatie, quand comment compter code même, fallait la vie, car la mine tire une pratique là, je suis prêt à sacrifier ma vie, partager cette connaissance réelle à tout et à tout le monde. Ni kram fait, ni ma kram fait. Ben la abu la fait quoi, abu la vie code. Ah, fait le vie sur là, mi mandi kandorai, mi mandi kalandi, mi mandi la même kalai. Modo ni o don dum bu bonyer la pour que hakna o kake kungena kile ko be ko kele kaya frosu la ko mi formu plena ni wati na mi ga ko nge kanto ko wa du guru sa fe Abidjan précisément d'autres carrefour à Koba bon bifo M16-2 on te salue. Voilà, merci de nous avoir reçus encore chez toi pour partager les secrets, les faïdas avec nos abonnés, avec nous aussi. Oui. Vraiment, on ne cessera pas de te remercier pour ça. Voilà, merci pour tout ce que tu fais pour la jeunesse. Oui. Voilà, c'est toi, Abou Lalabi, le trône de la diplomatie, le Ramsès II. Oui. Il n'y a pas deux, il n'y a pas trois. Il y a un peu l'hiver. Bi, Ramsès II. Amela, il est rêvé Tourabou, c'est le maître. Voilà, Tourabou. Obile, Ramsès II, il veut qu'on mélange un peu. Tourabou ni Yiri. Ka donyo na min be se ka mo la vie changer. Ka mo kenya ka vie changer ka fin beke mo yi Tourabou ni Yiri. O parti nani na avec dame nina ni sola kana fasola pour mo kota so ka dame de sola kana bana sola mo fo so ka dame siraka sogono kana juga sogono o jisoi ka dame na sola kana kola sola o bo soi mumo tasno so o yiru fana be o yiri me ki bala yiri tasma be foye so o ni yiri me vini foye no yiri foye o be jiri be o yiri be me ka fo kunfin ani mi hakili datugunendu ko Tourabou ya damana doni yiri ya damana doni o fen fila n'u farala ɲɔgɔn kan n'u kelen bɛɛ bi mago ɲɛ mais n'u farala o bɛ mago belebele ba kelen ye ni kelen bɛ tasuma min na n'a bɛ sigi bɔ n'u fila farala ɲɔgɔn kan ko pam a y'a damana bɔn de donc ninnu na e fɛ a ka jumɛn ta parti jumɛn ta ka kuma n'o yiriw ye. Ramsès II. Non. D'abord Banama. Bana. Tourabou ni Yiri ka combiner ka vraiment bana jube mon ka bana atima long pendant Klembaka. Mais ça le démange dans son corps. Abat trop là. A examiner Beke vraiment on voit pas. Tourabou ni Yiri combinaison. Kasi katigi. Donc au yɔrɔ la ne bɛ fɛ ka bana furakɛ ni Tourabou ani Yiri olu fila faralen ɲɔgɔn kan tuma min na bana in minɛ i yɛrɛ ma bana sugu dɔn fɔlɔ i ma sugu dɔn fɔlɔ dɛ i ye fura bɛɛ k'a la sira bɛɛ kan ka dɛsɛ le trône de la diplomatie lamɛn fɔlɔ n'i ne lamɛn a fɔ ko ala sɔnna ma ko bana in ti dankari k'i ka ɲɛnɛmaya la ni bana sugu dɔn bali b'i la mɔgɔ yiri dɔ de bɛ an b'a fɔ ma tomi i bɛ tomi dili bɔ. Tomi dili la racine. Les racines de Tomi. Oui. Il faut beaucoup de il veut tomber dili beaucoup de il veut savoir de dili beaucoup de au yiri savoir dili pour kelen il va do de hakon
don dɔ daga kɔnɔ bɛ ji k'a kan ka sɔrɔ ka turabu fasotigi Idirisa fasotigi o ye turabuden bɛ ci fila wɛrɛ kelen fila i bɛ Idirisa fasotigi sɛbɛn 777 777 k'o nasi k'a kan k'a tobi heure kelen heure fila heure saba ni heure saba dafara i bɛ yiri ɲaga in bɔ a la ka sɔrɔ ka ji gansan sigi tasuma sanfɛ a bɛ tobi 30 minutes o 30 minutes n'o dafara i b'a jigin n'i y'a jigin tuma min na i b'a kɛ bidon kɔnɔ k'a garder i ka frigidaire kɔnɔ yɔrɔ sumalen na donc banabaatɔ b'a mini daminɛ sɔgɔma thé vert ɲɛ fila tilegan fɛ thé vert ɲɛ fila wula fɛ thé vert ɲɛ fila mais n'i ye fura tobi sufɛ o sufɛ kelen in na banabaatɔ b'a mini daminɛ mais a ta cogo régulièrement o de ye matin midi soir banabaatɔ si tɛ yen hali n'a sɔrɔ i b'a da wa sɔgɔsɔgɔ ka don a kɔnɔbara la ni fitinin tɔntira kɔnɔna na da la ko ala sɔnna ko lajarabi jugu min b'a kan bana la ko bana kelen wulila ka b'a la pewu surtout banabaatɔ ka nin commencer semaine kelen semaine fila matin midi soir ka 3 temps in bɛɛ pendant 21 jours o banabaatɔ bɛ wuli ka jɔ a sen kan ka wuli ka ci a yɛrɛ yɛlɛma cogo foyi t'a la diya farakoya lajarabi jugu min b'i kan bana la ala ka bana dili bana la jinɛw ka bana dili bana la dabali yɛrɛ bana ni b'a wuli ka bɔ bunahadamaden kan pewu tubabu ni yiri la bana sundobari bɛɛ oui Ramsès naam o ye bana ye o bana ye on va avancer inchallah rappelons que Ramsès il va à Abidjan actuellement il va à Abidjan Dotré Carrefour Akwaba qui n'est pas caché il est joignable actuellement au 07 97 97 17 85 appelez-le venez le voir Ramsès naam bana bɔla la n bɛ fɛ i bɛ taa siri tɛgɛ kan siri jugu yiri ani turabu kan n'i fɛ ka siri jugu tigɛ ka bila yiri la ni turabu la o bɛ yen turabu dama bɛ siri tigɛ wa mɔgɔ la yiri dama o bɛ siri tigɛ ka bɔ bunahadamaden na pewu mais n'o fila fara dabali a b'o bɛɛ wuli ka bɔ bunahadamaden na pewu i bɛ gunjɛ furabu in kuru saba ka alajɔ furabu in kuru naani n'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan o tɛ kuru 7 ye turabu sirakanso den kalalaw turabuden fɔlɔ don kalalaw ye turabuden min n'a bɛ ci kelen wɛrɛ fila kalalaw ye kuru 6 ye a dalen bɛ turabu so kɔnɔna na i bɛ kalalaw sɛbɛn 1111 1111 fois o nati i b'o kɛ gunjɛ ni alajɔ kan daga kɔnɔ n'i y'a tobi ka mɔ hali diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan k'e ti kɛ foyi ye k'u b'i sigi k'i garisɛgɛ ɲuman cɛ k'i ka daw latiɲɛ n'i y'a nasi ka n'a tobira ka mɔ don o don ji siyɛnɛ sufɛ i k'i kɔ a la siɲɛ kelen pewu fo tile kɔnɔntɔn ni tile kɔnɔntɔn dafara siritigi ka sigi bi tigi ka dabali bɛ diya wa a bɛ tila ka segin a tigi ma yɛlɛma cogo foyi t'a la i bɔra min kalama i ma bɔ min kalama o i juguya bɛ min dusukun na ala bɛ tɔɔrɔ dɔ tun a tigi kan a tigi bɛ ɲinɛ kɔ c'est ça o ye siri jugutigiw ta ye yiri ni turabu kan yiri ni turabu kan Ramsès naam on va avancer inchallah yiri ani turabu garijɛgɛ kan garisɛgɛ kan n'i bɛ fɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ ne y'a yira kunfin kalankala ni kodɔnna bɛɛ la ko ne Abulabi Abu Ramsès le trône de la géomancie ni ne fa dala i bɛ ka dɔɔni sara bɔ ko ne bɛ sara min cɛ o ye garisɛgɛ sara ye garisɛgɛ dan cogoya la naturel dɔɔni bɛ bɛɛ la dɔ ta kɛra nafolo ye dɔ yɛrɛ ta kɛra tɔgɔ ye dɔ ta kɛra balo sɔrɔ ye garisɛgɛ dɔɔni bɛ bɛɛ la mais n garisɛgɛ ka gɛlɛn n bɛ fɛ ka gɛlɛya wuli ka bɔ yen walima n garisɛgɛ ka dɔgɔ n bɛ fɛ ka dɔ fara garisɛgɛ bonya kan n'i bɛ fɛ ka dɔ fara garisɛgɛ bonya kan n balimakɛ n balimamuso turabuden ni yiri la i bɛ adama ta adama o ye turabuden min n'a bɛ ci 1 2 wɛrɛ i bɛ adama sɛbɛn siɲɛ 300 ni siɲɛ 7 o siɲɛ 300 ni siɲɛ 7 nasi i bɛ foroko falaka kuru 7 ɲini k'a don daga kɔnɔ ka nasi k'a kan k'a tobi ka mɔ ka ko diɲɛ don o don i bɛ ko a la siɲɛ 1 diɲɛ don o don i bɛ ko a la siɲɛ 1 fɔ su 7 ni su 7 dafara
k'olu jɔ hali ni garisɛgɛ t'i la ala bɛ garisɛgɛ application dɔ installé la fo ka taa bɔgɔ dugu kɔnɔ garisɛgɛ t'i la o de ko falaka ani adama n'i dun bɛ fɛ ka garisɛgɛ teliman sɔrɔ fura tobi yɔrɔ t'aw fɛ yen ni fura tobi yɔrɔ t'aw fɛ yen tobi ta in to yen n'i ye tobi ta in to yen i bɛ baro furabulu ɲini den 16 o baro furabulu den 16 ye i bɛ adama den 16 ci a kelen kelen bɛɛ sanfɛ ni adama den 16 ci a kelen kelen bɛɛ sanfɛ i fɛ ala k'i garisɛgɛ fɛn min na i b'o fɛn bila ala k'a n'o foroto ɲɔgɔn ka barakati la n'i y'o wusu diɲɛ don o don ala b'o fɛn caman bate adama to yen na gababilen ani lumarabilen gababilen furabulu ani lumarabilen furabulu lumara ye turabilen min n'a bɛ ci 2 1 2 2 wɛrɛ lumara ye kuru 7 a dalen bɛ tɔrɔ 7 na dusu 7 saba de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la lumara gababilen furabulu den 16 bɔ ni gababilen furabulu den 16 bɔ i bɛ lumara bila a kelen kelen bɛɛ sanfɛ a susitɔla i bɛ nɔnɔ ni ji kɛnɛ k'a la k'a foroki ɲɔgɔn ye k'a da suma la n'a jara n'i y'a wusu diɲɛ don la i mago bɛ fɛn min na k'a la b'i garisɛgɛ la b'i garisɛgɛ la o y'a sɔrɔ fura tobi yɔrɔ t'aw fɛ yen donc i bɛ na i ta ɲini wusulan na wusulan na o ye wusulan farima ye n'i y'a k'a la ni ala sɔnna si kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ala bɛ dayɛlɛ Ramsès II en tout cas i ka dɔ d'a ma bana kan sigitigɛ ani garisɛgɛ ok en tout cas mes abonnés ils ont vu ils sont satisfaits voilà rappelons que Ramsès II est actuellement à Abidjan il a d'autres Carrefour à Kwaba voilà il est joignable au 07 97 97 17 85 appelez-le venez le voir Ramsès II an apparent min bɛ Faragbɛla aventure la dɔw bɛ yen o sela ka don dɔw tɛmɛna ji kan o sela ka don fɛn dɔw bɛ yen o bɛ papier ko ye ka se ka papier sɔrɔ Ramsès II bɛ se k'o dɛmɛ o ko la wa n'i bɛ fɛ ka papier sɔrɔ i diɲɛ jamana o jamana n'a papier ko bɛ yan i bɛ yirijukɔrɔbaw dɔ la i bɛ n'o san 50 tɛmɛ o yirijukɔrɔba ninnu i bɛ yiriju 5 ɲini min ni min tɛ kelen k'a bɛɛ fara dɔɔnin bɔ k'a don daga kɔnɔ k'a tobi k'a mɔn n'i kɔ a la tile 10 ni ala b'o jamana ni ala ma dɔ d'i ma jigi la k'i dɛmɛ a b'a nafolo d'i ma i b'a papier sɔrɔ n'i ma se k'o yiri ninnu sɔrɔ wala ni kalandiri manama b'e bolo yen i bɛ nasikafe ɲini k'o kɛ ji la ka a ji dɔgɔya k'a yɛrɛ min kosɛbɛ ka sɔrɔ ka kalimu dilan i yɛrɛ ka kalandiri manama ta calendrier manama n'i ye calendrier manama ta i bɛ turabu niso de isufu min bɛ ci 1 1 2 1 i bɛ isufu sɛbɛn calendrier manama kan 2000 112 o nasi don o don i bɛ kɔ ka dɔ min ka dɔ ko ka dɔ min ka dɔ ko fɔ tile 5 ni tile 5 dafara min ta bɛɛ min k'o ban i ka kota bɛɛ ko k'o ban don o don siɲɛ 1 n'i y'o ban i tɛ dɔgɔkun tile 7 senɲɔgɔn 5 sɔrɔ i bɛ jamana min kan f'i k'o papier sɔrɔ i bɛ turabu da a ka kalan kojugu fɔ n'i ma ne bɛ turabu dɔ san na n bɛ turabu dɔ kalo la n bɛ turabu dɔ dɔgɔkun na n bɛ turabu dɔ tile bɔ na bi la ni ye nin kɛ dɔrɔn k'i tɛ cɛ hali ni nin kɛ k'i to Australie i b'o papier sɔrɔ Allahu Akbar Ramsès II ah oui secret bail et c'est que ça va pouvoir aider beaucoup de nos abonnés qui sont hors du pays Ramsès II on m'a avancé dɔɔni hali bi n sigi to la dɔ k'i wele k'a fɔ k'a bɛ dɔ fɛ Adama sɛbɛden Ramsès II pour nos nouveaux abonnés kuma Adama sɛbɛden kan Ramsès II la Adama sɛbɛden Adama sɛbɛden bɛ yen ni min b'a fɛ n'i bɛ fɛ ka kɛ cɛ ye kabila kɔnɔ tuma min na kungo bɛ na tuye kan a dilan kuma bɛ tɛmɛ kungo yɛrɛ bɛ tila ka taga o y'a sɔrɔ e ma fɛn sɔrɔ ka kungo in dilan e dɔɔnin tɛ e dun bɛ fɛ ka ko ladɔn tata tɛ yen bilata tɛ yen i yɛrɛ kɔrɔlen don diɲɛ sɔrɔ bɛɛ la n'i ye Adama sɛbɛden ta i bɛ bɔ cɛw kɔfɛ k'i bila cɛw ɲɛfɛ Adama sɛbɛden min ni n bɛ k'a di lamɛnkɛla cɛman n'a musoman ma 125 000 o yɛrɛ waati in commencera ka dɔgɔya 125 000 awɔ mugan duuru o waati in commencera ka dɔgɔya donc ni nin ɲuman tɛmɛna n'e m'a ta i bɛna ta a da kɔrɔ parce que ne ka faamu na scientifiquement
nafolo de bɛ nafolo ɲini a dɔgɔyali tɛ nafolo di mɔgɔ ma. C'est ça. N'i ye giriman fɔ. I bɛ giriman sɔrɔ. N'i ye fɛn ɲuman dɔn. I fana ye fɛn ɲuman sɔrɔ. C'est ça. I fana ka fisa min ma fɛn dɔ a ye. Ramsès II. Non. Ah, en tout cas, on a entendu bien des choses Inch'Allah. sur Adama Sebedi. Oui. Ramsès II, là, Adama Sebedi. Ramsès II. Non. Continuons à rappeler que tu es à Abidjan. Inch'Allah. En d'autres Carrefour à Kwaba. Ni Allah sɔnna. Voilà, joignable au 07 97 97 17 85. Chez moi. Chez toi. Oui. Chez toi, hein, c'est pas chez quelqu'un. Tu ne viens pas descendre dans la maison de quelqu'un, non. Tu viens descendre chez toi-même. Oui. Ah, Ramsès II. Tu es vieux. Allah le gagne. Ah, Ramsès II. Non. On va avancer un peu. Inch'Allah. Ramsès II, me fait vivre en Bamso Mdeme. Logola. Lɔgɔ la. I b'a fɔ an balakaw ye minnu bɛ taa jago kɛ. Jagokɛlaw bɛɛ cɛman ni musoman denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba bɛɛ bɛ se ka nin ta. Mais a bɛ di an balakaw de ma. Oui. Cɛ b'a kɛ. Yiri dɔw bɛ yen an b'a fɔ ko ŋɔɲɛka. I bɛ taa ŋɔɲɛka furabulu ɲini ŋɔɲɛka furabulu den 100 ni den 16 n'i taara o ɲini i bɛ na n'a furabulu ye i b'a furabulu bila. I bɛ den 16 ta 100 in na a tɔ bɛ to 100 i b'o bila kɛrɛfɛ den 16 min n'i y'o ta furabulu denmuso den ɛnsa. I bɛ ɛnsan bila kelen kelen bɛɛ kan ɛnsan bɛ ci 1 2 1 2. Aa ne balimamuso n tɛ ka taa nin di i ka musokɔrɔba ma sa e dalen filɛ so kɔnɔ don o don e ka musokɔrɔba a b'a ka doni ta ka taa sugu kɔnɔ a bɛ taa cogoya min na a bɛ segin ten sanni ti k'a kun taa nin di ba ma nin terikɛ e filɛ nin ye e bɛ bɔlɔn kɔnɔ e ba bɛ sugu kɔnɔ depuis e yɛrɛ ma bange i yɛrɛ bangena e ma fɛn sɔrɔ wa an bakɔrɔba in a m'a ka doni jigin fana ka ba kun taa nin d'a ma ko Abu Lalabi ko le trône de la géomancie Gawusu Kalolu Berete denkɛ le missionnaire de Lalabi k'a ko k'i ka ŋɔɲɛka furabulu den 100 ni den 16 ɲini ko den 16 in ka turabu denmuso den bila den 16 kelen kelen bɛɛ kan ka sɔrɔ k'o den 16 in ta ko n'o fara den 100 in kan turabu denma ti min kan den 100 in kan i b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka don kolon kɔnɔ ka foroki n'a nugura parce que tuma caman i b'a jalan sɔrɔ mais n'a jalen don n'a kɛnɛ don i b'a da tile la n'a kɛra mugu ye i bɛ barakante k'a la ni bakɔrɔ y'a kɛ tasuma la diɲɛ ɛri o ɛri hali n'a y'a kɛ sufɛ n'a ma taa sugu la mɔgɔ bɛ na ka da kɔn ko sannifɛn bɛ yen mais n'i bɛ nin kɛ sati bɛ na tana b'a la parce que k'i to ka musola ye muso i tɛ mankan fitinin na kulo a y'i jo fara jalaki kan i t'o kɛ mɔgɔ fɛ n'i y'o kɛ ka musola cɛ Ka mankan kɛ. pala i tɛ kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ i jo fara jalaki kan mɔgɔ bɛ ɲɛnakili ka n'i ka feerefɛn san a diya fara goya ne nin kɛ ne bɛ dɔn ne nin kɛ ne bɛ ka fura san de la hali ko dɔ la bɛ kɛ ka ne to bugu la so secteur de ne nin kɛ k'an to cɛs ne nin tɛ ni n'i y'o nin y'a kɛ a bɛ kɛ jamako ye minnu bɛ yen n'i m'a di mɔgɔ ma kami jɛman dɔgɔyalen kami jɛman kɔfɛ min bɛ da o kan farinya la teliya la yɛrɛ nin b'a la ni bigana tɛ fɛn tɛ dɔgɔyalen kami jɛman kɔfɛ dɔgɔyalen kami jɛman n'i y'a kɛ a bɛ nafolotigi kiriri la wusula yɛrɛ de bɛ nafolotigi kiriri di ma a b'i tɔgɔtigiya k'i dawulatigiya k'i jamatigiya ka tila ka nafolotigi kiriri k'o di ma dɔgɔyalen kami jɛman hali n'a wusula b'i bolo fɔ k'i ka nafolotigi a bɛ jama las'i ma bien sûr tɔgɔ di ma dawula di ma tɛ dan jama di jama bɛ dɔ bolo nafolo tɛ a bɛ nafolo ni o nin bɛ na i ma a bɛ na ni nafolo kana di a sanni bi e dun n'i ka tɔrɔ fani filɛ e dun n'o nin kɔnɔ e cɛ musola dɔw de ka k'i yɛrɛ i ka mɔgɔ sɔrɔ danaya t'i kan n'i ta sa n'i ye wusulan farima yɛrɛ fɔlɔ fa fɔlɔfɔlɔ min bɛ dɔn na o ye danaya ye cɛ ni danaya t'i kan ba fɔlɔfɔlɔ min bɛ dɔn na o ye jigi mɔgɔ yɛrɛ jigi t'i kan ninnu ta ne barotɔ o de dɔ kalantɔ ye n bila kan wa i bɛna fɔ dɔɔnin fɔ courage ko don kelen fa o tɛ wuluden kɛ doso ye don kelen fa walima wuluden ta don n'i ye dumuni k'a kɔnɔ cogo o cogo a tɛ se ka kɛ doso ye Ramsès II n'an ta bɛ se an kɔni bɛ se ko n'i ye kunna ɲɛ sigilen fali kɔnɔ
avec M. Babala. Ah, c'est ça. Ni fɛn farinya ka tɛmɛ a tigi kan. Ah, c'est ça. Mɔgɔ dɔ bɛ yen peut-être olu m'o l'avenir lɔ mais olu bro jani bɛ fɛn dɔ de ma ko o b'a kɛ mais o b'a kɛ ça marche pas Mɔgɔ caman ba de bɛ yan nombre de jeunes nombre de hommes vieillis cɛkɔrɔba kunda denmisɛnnin kunda cɛkɔrɔba dɔw yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɛ fo ka t'u sɛgɛn f'u bolo bɔra baara la sa u datuguka baara u ma deli k'a kɛ u yɛrɛ nimisara kun bɛn na u nana diɲɛ in kɔnɔ e jeune dɔ fɛnɛ e bɛ i tɛna vigilance kɛ n'i b'i si hakɛ dɔn c'est ça i b'i si hakɛ dɔn na i b'i si hakɛ di k'i ba tɔgɔ di i b'i ka vigilance kɛ n'i ka vigilance kɛra datuguka baara n b'o f'i ye i bɛ bɔgɔ kɔnɔ walima i bɛ tasuma kɔnɔ i bɛ ji kɔnɔ i bɛ fɛn kɔnɔ n b'o d'i ma tiɲɛ na sa vigilance k'i datuguka baara dɔn dama tɛ hali i kan ka mɔgɔ min furu i b'o dɔn n kan ka muso hali dɔ furu kelen i ma jɛma n b'o f'i ye e kan ka nafolo sɔrɔ walima e ma kan ka nafolo sɔrɔ n'o nafolo tɛ da kan baara jumɛn de b'e permettre i ka nafolo sɔrɔ walima e kan ka bɔ faso kɔnɔ ka taa tungan fɛ walima e bɛ tungan fɛ segin kana faso kɔnɔ o de b'a to i bɛ fɛn sɔrɔ vigilance de bɛ nin bɛɛ définir ye Ramsès II o de la n bɛ to k'a fɔ jeune ni man ka bɔ ka bange ka hakili sɔrɔ ka fɛn daminɛ fiyewu fo k'a sɔrɔ i ye vigilance kɛ k'i taga sira dɔn cɛ o cɛ t'a taga sira dɔn komi kalanbaliya tun fɛ kuma ye turabutigi de ko don mɛ n t'i fɛ mɔgɔ si ka bange ka sɔrɔ a sɔrɔ vigilance k'i yɛrɛ ye i ka vie active ni vigilance construit ka application kɛ i b'a kɛ tabila hali n'i ye san kɛmɛ k'o kɔfɛ i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ n tɛ ala den n tɛ nabiɲuman n tɛ kira ye n ma deli ka ca anw fɛ mɛ n ye vigilance kɛ n'i y'a kɛ i t'a kɔrɔfɔ mɔgɔ ye i tɛ mɔgɔ wele a la Doitala. non Doitala. Ah, Ramsès II. Non, vigilance vraiment. En tout cas, a bɛ ko caman yira mɔgɔ la. A bɛ ko caman fɛn dɔgɔnin tun bɛ dibi la a b'o bɔ bɛɛ la. Ni bien Ramsès II. Comme le temps nous prend un peu, je voudrais que il veut comment contrer ni faïda comme l'habitude comme d'habitude ah ka kunche comme bamanan ka gure ne bolo pas de problème voilà kuma kunche kuma i b'a kɛ ni faïda dɔ ye ka mɔgɔ dɛmɛ i yɛrɛ ko ɲɛɲini seri la fadenw seri la badenw seri la jigila tigɛra o yiri wolonwula la i bɛ duwalen furabulu ɲini kuru kelen ka si furabulu ɲini kuru kelen ka zaban furabulu ɲini kuru kelen ka sereturu furabulu ɲini kuru kelen ka zɛrɛnjɛ furabulu ɲini kuru kelen ka zuwa ɲini furabulu ɲini kuru kelen ka foroko falaka furabulu ɲini kuru kelen yiri wolonwula i b'a don daga kɔnɔ ka tobi k'a mɔ k'i kɔ a la tile 10 na den kɛ ɲagami blocage o blocage bi ka vi kɔnɔ a b'a bɛɛ débloqué ka bɔ yen n'u y'a kɛ ala k'a ɲɛ n falala i bonya n'a barika kosɔn ala k'a kɛ a ka kira n'a ka ɲɔgɔn bonya kosɔn ala k'a ɲɛ bolo n cɛ wulada in na salam Ramsès II, merci beaucoup. Rappelons que tu es là. Ramsès II, il est à Abidjan, en d'autres Carrefour à Kwaba. Venez le voir, il est joignable au 07 97 97 17 85. Venez le voir. Il est venu pour aider la jeunesse africaine, la jeunesse ivoirienne, la jeunesse d'Abobo. Il a d'autres pour vous. Venez le voir. Ramsès II, merci beaucoup. Merci. Assalamu alaikum.